Fidias Alimaniara ay datu wayre dala ko nunu ka ta na manya be kimiya ka ke alika Fidias Animatios ay asera Matios la ngate fe ka fara Fidias kain Fidias Asmera Fidias Matios Mune be ya ay abra turu dugu de ma upolla ayu laboli ninja fati ay wa ujara Fidias la ko ay abra turu dugu de ma ka boli ayu laboli Fidias ugana mo fly ujara la Matios ya so o Fidias so ya so alifana Matios bana tafu yoli yosie ko kasula do bolla tafu yoli yosie ko kasula do bolla tafu ye ko kasula do bolla ku bolla alhamdulillah Fidias Alimaniara hanna manya kabe sasa alhamdulillah ya ala do Alimaniara tigi ala Fidias ko ni ne Alimaniara wati la bayar la asmara ka sura Alimaniya nga ala ne ko ni ban nata ika sona ala Alimaniara niye alhamdulillah Fidias yakuna jasaro alhamdulillah Fidias yakuna jasaro kasula do bulla ubulila make kasula do bulla ki wala dugule kasula do bulla itamina imada muri kara kasula do Fidias yude baku buli o akubebi Fidias yula buli Fidias ku yude babado ko Fidias ku yude babade taklitianos mudekera jafa cido de kasula do labuli ku de baku buli anga falai kuni kele masa be jafa ciude taklitianos Dimakos kana joro Dimakos utetlana jorba de Dimakos yoli so kasula do bolla de ayu yini dugu fa be ay dugu dabe kolosi utara fanyi mefe aywa ko fe dai de bora wude fe o to agata pale ko fe dai de bora wude fe to horba Dimakos to horba shije Allahu akbar aywa kibarana nasa ku bolla uma da babuli kama nga ala yare buli sira duma uma miri buli yare la yare ay sirabla من هنا ta yin fe ay tani yoro ife to fa ka tugune ko ayo telia
kan jodoni لا تسمح لأحد بعبور. aka no so ma shiga te medai fere احملوا دروعكم وكونوا ayo متأكدين. ko terauta da ka kelemi no aka labe aka no so ma shiga te be ayo labe ayo ka kelemi no ta da ka ko terau ضاعفوا عدد الحراس. wi ko shi kila ucha ya kwe ترجلوا وشددوا من الحراس. ayo jigi dugu ba ka yoro ko shi ka gelaya في هذه الصورة يستحيل ani tugala o to an shiga te medai fere an shiga te medai يا fere إخوتي. aka nan ina balmawo aka na joro إلى منزلي. an bitane ka so لكنه أول مكان. e ka so de yoro folo to ka ta yoro min lajawo لكننا لا نستطيع مواجهة. an taga yin shi nunu ba da nuka jare an bese an bi jo an bese yare de saboda an disira sayanya an bese يجب أن لا ننسى لطف an الله. ga nan ina Allah ta'ala ka deme ko Allah ta'ala ka deme be فهو سيحمينا دون شك. Allah ta'ala bina an koloshi sika shi tala otmana an teliya نصل إلى هناك قبل أن تصل قوات. awa son Julius kama o ka sai ka so otmana هيا بنا. awa an tai Maximilian ako Allah ta'ala ka deme be u kana yino ko u ka sababu ta kabre na u ka do ka fo Allah ta'ala ka deme o de ba to la si ayatun ko Sera Maximilian Kaso. Sera Maximilian Kaso. Allahu Akbar. Ni alaka deme. Jondo. Galos daele. Daele Galos. Maximilian do koy. Maximilian do koy. Galos. Aido. Suleimanos Dinasios Martinos Allah Yamanis Tamliha. Makadere ndiga dala helet idamne imada akodon non imada ko bala gele dumundo labaye folo aw kuti ko so helen Maximilian nana ne de muso tabliha asra de muso be ana muso tabliha de muso be kana sa ambulo na siunko ulu eche kana we Suleimanos Martinos Dinasios uluma musofuru أكان من الضروري المخاطرة yala akuntenya wajibu do fanga nyasi awa abala turba de tugala anga fango angode kere wa na ruri mi ko jaranye de niso yelmena ifana ni amuso de ne ka hamid o ya fula drone aw fula fana Allah taala ba bolo Allah taala ya wata bay ba fona alaye kan yeshi abala turba ay munne nyaye sa an ya nyashi ka bulibile ba ko nye nanga limani ya fana an yanjo aiwa ukatu yelo aduka dasa wanje jorawunye anga dire bay
min filani abina mo chama so min be ala bato ni ala sonama ay mi keni o di anga nata dai ambaru bina faawo nga am mi nyina o fe ako sabari kamu idron no te o ba ngoni faawo andani mo lawo ayere ku tadu ka fo ambe se ka bula turu ka boli kari ni tuwala ka be ko ala o lebu ko malo ni tugo ladi ku yoye o ku nyana sa na ku mbado mi kera pale koron sa utara ka fuko kera abira fu yijiri ta ku bauka fu be yele ay angele kan ko aku tara ka fuka be kisiyo amma miro la yere ka fuka be kisiyo wala ka boli amma miro la yere Allahu akbar boli ala di ala tigo ba Maximilian do atara min ta do mfa نبغى فوف كير لا بايلو بكره يالو لا كيا بريا دي اركبيد علينا الإسراع وتانغانتيليا الجميع إلى المكتبة بكره بيبليوتيكو ايدو بيبليوتيكو اوتنا يا يورو لا بايري وبنا سورا مكتبه كورنا دي بيبليوتيكو اي aka nan ina Allah ta laka deme ko Allah ta laka deme be hanga ta aw be kata bibliothèque kono aw telia ayo ko digi buso ayo to aw kan na bibliothèque la de amana ke tugo helen ni sur rasul nana iku bari o karato kado amma wati badela iku bari kado Allah aywa otbana galose ya kilto dula ya kilto kola galos alaka hakilisi kono alaka kishida ala hakili فربما ذهب لجنوب المنزل ايوا اوترا واسر رسول الله سي سودي اوترا ايدو منade Maximilian منade ayndeme anga bibliothèque boy ayndeme anga bibliothèque boy انه درب سري ni sira ko ni gindo sira de ko ukutara ka fodi be de gindo sira de ko aywa unana Julius naka ma unana Maximilian kaso unana الله أكبر أيوة ودانا ده أيوة تليا كتو أيوة تليا سراسونا كوي سراسو سيرا ونانا أيوة تليا ونانا أوت بنا أيوة فتنة ديا أيوة دو dugu korosira ni eso en secret de Galos daitugo Galos datugo da faralamado ayda yele كوكا دايله إنهم يخلعون الباب وبيا دكر إتليا انتلارا كلا جرو نين نكا دايتو انت قالا كنت بوسو ايوا او ما مومه او تو كبيره او تاكلا ما كنتو لا دي امت مادو دايله ايو جاوي او مونيني افتح الباب سيدة هيلين دايله أين تفتيش المنزل افريكا داي في افريكا سوكو دالاجي لن يفتح الباب قبل دايتيله عن الذي تريدون فاو مونيني فاو كو فودي تريدين أن نصدق ebe fi anga dala ka fukai ta kala bawa لا أعلم ماذا neta do awu mu de yini إن زوجك iche ورفاقه قد ana je nyo hubul la ka bo ka sokoro ما تقوله حق ebe ka fo na sira o nyai aka nga awu fo ka barka da wala de ولكن كيف نتأكد من nga tugori أنهم لا يكذبون an baro ka fauti auti kalotige abodo tugori ka kalotige ولما نكذب an kalotige wura ربما قتلتموه iba sira ayu fa ku to ka sokoro de sisa albini ke mu ko so mo ko ba o kala ba ba sira ayu fa ka ba de ke إنني واثق أنه هنا ne dalin bala ka fo abeya تعلمين waye fara ba do ثق
dala ka fo e nyona ndalu mate fiyo tugodi abe boye kana yeshi yoro frati ka bokati ba hali yere ka aboke tugo jumala ni ma dayere helen ambe dakari de e nyona wara ko ni boke o te balada ay day kari ay dakari o be kan beke de mo ko so ka siga wati soro ku yoro majaya sono ka do o ka soro no yoro majaya na دايله كارلوس دايله ماذا أيها المتوحش؟ ورنو أكرتوري من بي ورنو ماذا يعني هذا؟ نيكورايدي ما خطبكم؟ أكرتوري بوي ما الذي يحصل؟ من بي هكا أردتم خلع الباب؟ أفكا داكاري منا أين هو؟ وبيرو بيان من تعني؟ إيه كم جواني ما أنت تفتش عن شخص إيه كم عودة ديني يا ما أتظن نفسك حار أبي أنا كوي هكي قنوا فتشوا كل مكان أي رب بلا جلي في أي الله جي أي بسوق سوق بكافله سوفا بي فتشوا أي سوق بك أي سوق الله أكبر أني منه نقول أبي لنذهب إلى الداخل أنا تكون نانا dugu jukɔrɔ wo de filɛ nin ye o bɛ ka taa o fɛ nin ye so in secret dɔ ye mɔgɔ t'a kalama fo Maximilian ani Carlos tabliha فلنتمهل an ka dɔn dɔɔni ni minɛ إنها تؤدي إلى الخارج ni yɔrɔ bɛ taa kɛnɛma i jɔ n k'a lajɛ ثمة قوة أخرى تنفذ عند سور المدينة سنذهب إلى هناك ya o tuma na o yɔrɔ bɛ yen o bɛ taa bɔ fo ayiwa dugu koko ba yɔrɔ la o tuma na an ka taa yen sisan o bɛ tɛmɛ ka taa de أنتم فتشوا تلك الناحية a y'a lajɛ ɲɛfɛ a y'a lajɛ ɲɛfɛ يا للصدق ne bɛn sema ye dɛ على ما أذكر أنتم ni hakili b'a la أشخاص الفارين minnu bolila o musow de ye aw ye حسن o tuma na o don ماذا تفعلون؟ aw bɛna mun de kɛ yan هل وجودنا هنا an ka na yan o ye kojugu de ye wa لا لا ayi ne m'a fɔ o ye kojugu ye a ye kojugu tɛ ولكن يمكن أن nka يكون دليلا a bɛ se ka kɛ dalilu ye لأزواجكم k'a yɛrɛ k'a fɔ aw cɛw bɛ yan u b'o yira عندما نجتمع في مكان واحد n'an taara dalajɛ yɔrɔ kelen bi da mun kɔsɔn min y'a sɔrɔ an ka se ka o ko fɛgɛya yɛrɛ kun kan o bɛ taa ye kojugu ye سبب وجودكن an b'a jigiya k'a fɔ aw ka sɔrɔli ya o ka ko ye o ka d'an ye o تعالوا معي nka a ye na ka fara an kan an ka yɔrɔ f'i ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ Julius juguya ni kɔnɔna juguya min b'a dusukun na o kɛn bɛ ka hakili diya b'a la kabako don a hakili ka di juguya yɛrɛ fɛ ani hasidiya fɛ ani kɔniya fɛ fo ka hakili diya فتشوا كل مكان a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen f'i k'a lajɛ Julius Marcus Julius ninnu bɛ o kɔnɔ olu bɛ ka taga o sera wo fɔlɔ ma o y'a sɔrɔ ayiwa o ye dugu bɔnda ye o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bɛ yen o tɛmɛna dɔ wɛrɛ fana bɛ yen ayiwa koko min kɛ bɛ ka dugu kori o bɛ taa bɔ yen o bɛ ka taa yen تعالوا a ye na ليسوا هنا o tɛ yan ayi o tɛ yan هذا الباب لا يفتح nin da in tɛ ka yɛlɛ dɛ nin da in tɛ ka yɛlɛ إلى أين يؤدي هذا الباب؟ nin da in bɛ taa yɔrɔ jumɛn nin kɔni إنها مجرد قاعة nin kɔni nin ye maktaba de ye nin bibliotɛki dɔrɔn de ye bibliotɛki de don bibliotɛki don Julius adamaden jugu hasidiya ni juguya kɛmɛ k'a keguya ka hakili ja i ko setanɛ افتح هذا الباب e ka nin da in yɛlɛ قلت لك ne y'a f'i ye لا يوجد شيء fɛn tɛ yen koyi مكتبة nin kɔni nin bibliotɛki dɔrɔn de ye o ne y'o f'i ɲɛna a ye tugun ko an ka don Julius a hakili ka di i ko setanɛ
abika yoro gitemne a hakili kadi ko shetana juguya ni konnan juguya ni hashiriya ke meka hakili jayi ko shetana هل رأيت سيدي؟ يا إيه إنها مكتبة فقط. نقول بيبليوتيك دروني رو hakili kadi مزيح هذه المكتبة جاني. أين بلاك رفع أين نفتنا يلي أتونكو أو أنسرة فينا تريفلا أو أكا نمنتا fana donna wo kono o nɔfɛ Julius ana nɔfɛ mɔgɔw a hakili ka di i ko shetana juguya ni hashiriya kɛn bɛ ka hakili ja Martinos Yamanis Martinos tega duma Martinos ubola yani fe ubola yani fe نتبعهم كلنا ambe utu ko ai e ka to ya to ka tugune ko e ka yele ya to ka tugune ko
family kha ale bika yele يجب ألا ندعهم يفلتون من قبضتنا. أنا توقع أتلانا ده أي توقع وتتلانا وكان أتلانا ده وكان أتلانا إذا أعطي ماكسيميليان هناك فتحة. أيوة وبيا فرادي وبيا هيا صعب. إيه كايله من فئرة. إيه أوي نينا ويردي أوي نينا ويردي أو تتلانا بدا أي تونكو كل مين نينا ودي وجرا وكرا كابوتي وكرا كوبنا في نينا الله أكبر قالوا سالي فرنانا Galos ani Maximilian ارجع جالوس. نيوكا نيوغي لباي جالوس سيجي نيوكا نيوغي لباي حماك الله. على كي كان جالوس سيجي وبرا دوكونا ويكوكو ساكو أرأيتم العناية الإلهية؟ أي الله تعالى كدمي وأنبلمه أي الله تعالى كدمي باتجاه الغابة طبعا. يجب علينا مغادرة المكان قبل وصول. أنا بيان فلو كوفي أنا تروح كاتونيني أنا بيان فلو نبورة أنا تروح كاتونيني لا احمل الحبل معك. أي جرو تايفة ما تلوي جرو هي وبنا تقاعو جرو تايفة. الله أكبر الله أكبر. Galos Asegira. على أمبي فامي بركادا. على فوليبيه. نسو جارو هيلن. وهو ساكو دوكو يا ساكو يكوكو ساكو ني على كدمي. نيجي ناسا. Jack Litianos Fidias kwa Makios jogi opena o kasoro ka bole ufara وقد استغل المجرمون الفرصة فهرب. Duba kala ko do bolla koy ni ma kuntano no سيد يوليوس. يوليوس كرا يوليوس ما هي الأخبار؟ كبرى يجمعي تعاقبنا هؤلاء الأوغاد أنتو غروكو
fo Maximilian ka so o ko fe do an sira retard la o bolla aywa wo do fe mi gindoye wo gindola ma do o bolla nga utsika bole ni no ya la ko kata du ke na la ko Julius sonu du ka je sonu ambaratur ka kunu ka boss no wala mbe fo ka kaya ne sonu ambaratur ka kunu ya mewa o ka kaya sonu ambaratur ka kunu o ka kaya sonu du ka je Diocletianus ite heresro o yo take ka ba limani abawdo ala de bole sira duma note uma bole nyini ere amina ko tugo du soro sa na soro bola du kono amina jumere fo ambara turiye sa amina mo fo ambara turiye nu bora nu tlaranna ay quartier ko nay belaje amase ko ye ay so belaje ama shiye sagori ukaso amta yelaje anu bar masuru kaso an ga da ne yamanis kaso an ta yamanis kaso an ga ta yafana fiye ka laje no bora du ko no ka ba bora du ko no ka ba an ga ala Jupiter billahi du taye Jupiter na yusra son du ka je ala sini ngoni mbe soni ki yo bi son sini na nyu son du ka je Jupiter an ga ala fo ko an ga yoro ma jani yoro la folo o ko fam tawro na masoro kam miri ola sawla yoro chamani be am sika du yoro menna nga aga do noni du man kera feya nu kama ko raqim do bayro do wa raqim dugu awane bado yahudai da yayi rana koi yahuda ke nogole Azrael sabula ko ma kitara ikubi ka ala gindo nyoya akute sabula yahuda ro ada sikire farado o de koso anya ka fo abe kuna foni chama no afana ya kun lafiya ka bwala o to awde ya fa ko awde ya Azrael fa ko o to na Pluton ya fa su ko tali ani bulu karle o to na awde yo fa ka ya wajibu da ngo ke o nyana we nyon don sane ko kuntado akuntado ka fo no de Azrael fa akuntado fa ka fo no de bulu kare sene ka don sisande jaja Pluton fa su ko tali awde yake bulu karle fa na awde yake Azrael fa na awde Maximilian ayo do sisande anya fa tugum na ukunte nyon kalama ko sebe ulu ye kamalunu de munu dara Allah taala ala yedo faru kanaka ko yaw joya ayaw jo aw ka tayi filafe aw fara ka tayi filafe o to fara ka tugune ko abika jamaat latla yori yosko ni abe fere fuka soro de fa ka mede ko Maximilian Sara Julius Allahu akbar Maximilian auto ayini ba ngena ndomi nina nyonga hala wa me nga be na fo anyo ndo kam ni wati jande yala ba ngena ka so yoro nyuma na ma dogo e ay ne kaba ko yere kunu nu mo wulu mana mo yo be kashide nga ni wuri maka sana de nga ba so ko ma de la kan ka fara ka ce ka ba so ko sa maka shi jodi ka da gushi ni wati da ni Antonius mangare Antonius aka wulu maka shula fe aka wulu maka shula wulu don Allahu akbar wulu maka shula wulu ya don ni Allah taala ka mawde edo Maximilian edo abe jubale kayani watina Antonius mo sanu ma foli biye ngaduna itu bismillah folo ne ka bugu so fitini aw ma bawo anu mangane akoni ka dine wo bismillah aw bismillah ne ka so ay do mawde ay do ngaso
ay do nga soni kono ay do ya fa ay do wulu makashula kabakodo wulu mana mo ya be kashi nga makashi nuna de Allahu akbar wulu makashula innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wulu kamalinu de udara Allah ta'ala do faruka kanaka ay sirabla هل جميعكم من أتباع دين السيد ماكسيميليان؟ abala gele butugo aywa Maximilian kadina ko Maximilian kadina yejima yako fanya nata كنت أقصد ne kuma feka fore ai kana sira هم كلهم أصدقائي. wono be ne tero de obala gele bon abala gele be dina kelenka السيد تلميخة. ne talmi khaye الإخوة Martinos Yamanis Solivanos وديناسيوس. ani Dinasios خشيت للوهلة الأولى أن لا أكون قد صدقت السيد ماكسيميليان أمام الغرباء. Maximilian na tunga ngode nata awi mo bawo yesade وضع لا يليق aywa ne ka so fitini ko ni mangani awi ko yaw ka bo ne ka so ima منكم أن تعذروني. ayya fa ne ma de إننا فخورون جدا أن نحل ضيوفا على أنطونيو سلطان. aywa annana ke Antonio si aywa fama كان حيا hannun wagen fanya na hannun wasu ran fa bin yana mai lan fa kun gani yesa no ka ran fa kun ni soji aka fa mo bawo da mafani aka so kono يجب أن نطلعك على الحقيقة. atuna fanga kinye finya de Antonios لم نأتك ضيوف amana ina fo na unde وإنما جئناك ونحن هاربين. amna na ma ka so abi bulde la koy boli sira dero هاربين من بطش ديوكليتيانوس. Diocletiano sanaka jama an bulla ulude nye هاربي ay boli bawiye ولكن لأي ذنب؟ ay ko jugu juma de ke لإهانة شخص الإمبراطور. ay amburatur de doya الرومان. ani ay wa romanu ka ala أمام الإمبراطور amburatur nyefe كشفنا عن ديننا. ay nga dina yira ananga tasira على شرفه وشرف آلهته. awa o kan nyene jemi fana kera o kama ayo kan nyene jebe nye no karu kama ni ko baye وقفتم أيها السادة في وجه الإمبراطور. ayo ju amburatur de nyewa awo أخبروني كيف هربت aya fongena o sera ka boli chugodi من قبضة كل ذاك. ni che banu no bela gile so rasu be o sera ki chugula akisa ka jande لقد ذكرت لأصدقائي ne afonteruye أنك ربما استطعت مساعدته. ka fo ibise ka andeme أنا ne أجل طبعا awo أنا أفتخر أن أساعد ay ne bise ka o deme de أساعد السيد ماكسيميليان. bisa Maximilian anaka jama ni tamliha na jama mbu deme نحن كلنا من مستشاري الحاكم. ambe ay wa fama ka ay wa conseil de مساعدتي وإيواء ni mo mi an deme o pana o ti ka kujugu o kan nyanga ta ibo don wa ليكن مهما يكن. amana ke fon fe ta ka ko ne te sera fo sinye إيواؤكم أنتم الأعزاء الشجعان. sabula ayo che faru أستطيع فعلا. ayo fe ka fe min ke o pana ne ko ni betu ka ko de لكنني أظن أن بقاءنا هنا na kila nga to ya سيعود بالمخاطر على o farati be esoro nan to ya farati be esoro wala de ليست بعيدة من هنا أبدا. ay farati ko ni oro ma jayana أنا أظن أن الجنود سيصلون ne ko hakila soro su be so nga se asini حتى وإن طويتم مسافة شهر سيرا على الأقدام. hanna yo kalo kile tamake abasena مناطق نفوذ. aka mana ta yoro bela gele rumania o ka jamana de yo kala إنني خلال الأيام القليلة o ta ni do surma unasa minu ka suru تعلمت منه أمورا كثيرة ومفيدة. ne fen jama kala سجاياه الأخلاقية العالية جدا. ay wa ka jugo man ba fana ne o soro Maximilian na mi be sugula مستعدا لمواجهة أي ne ko ne nyer la ne la be ne do ka se ka farati ko ka nyeshi akilina bela gele ba بإمكانكم البقاء هنا. aw ko ni be se ka toya watu mana ujja farati ko fa mana bo lan jole me na bela gele ye ne te siran Antonios قل لي لماذا تعيش هنا mun ko so ibi ka bolo ya ikire أين زوجتك؟ ifurubuso bebe ika dew be mi ani balmasuro ليس لي ne زوجة furubuso te ne bolo de te ne bolo koy طبعا أنا كنت ne ko de ne anga ni angomu na muso furu كل باب تركته من أجل nga ne mana dawda gushi ko muta muso nyini e إنهم ulu ko bare يراهم amba nga saga ko ni dima nga ika to geon nga anta ande muso dima de لسنا بخلاف كما sabula ko ande muso te saga wi de ako da bi saga di be ka tu ge nga anta ande muso dima de yo de fo أريد أن أرعى بناتهم مع باقي sabula o sira de kana o de muso faraga saga ka
Maximilian abika miri. Maximilian abika miri. Allah ta'ala bika hakilaw jiga kono. Maximilian abika miri. Allah ta'ala bika hakilaw jiga kono. Maximilian mamina na yaw mabo ula nubi ka fami bato fona kira Allah ta'ala e ayaw ka fo kata farawima Allah ta'ala baka hine jensen auka abela benike awye auka kunyala abe balo siran no ya awye ayta farawo kono Allah ta'ala yi hakilna jigi Maximilian kono ayta farawo yorola ni Allah ta'ala ka jigi kono de ne ilhamu de ka bo Allah ta'ala yoro aya jigi aka jonga nyuma ka Maximilian ayta farawo kono. Maximilian mun ya soro de mun ya soro mun Maximilian soro Allah ta'ala ilhamu jiga ka hakilna jiga kono ayta farawo yorola wode Allah ta'ala ka yamar yayi ayta farawo yoro Maximilian. Maximilian atunnen be miriala de. Maximilian ata yerema angata farawo yorola nan tara farawo yorola Allah ta'ala baka hine jense anye abina labeni ke anye anga kunyala balosirala abina noya kanye angata farawo yorola farawo yoro ni somi de mi bika bongono ka somi bika bongono de ka fo angata farawo la angata ankala fay farawo kono o farawo imbe yoro jume abe misa yoro fanyana إنه في الجبل جبل المكان الذي أقصده o yoro de yoro imbe beto kata yoro minna yoro kilenero هل المكان آمن؟ o yoro hakili sigilen yawa يجب أن نتحرك wa yugula ngabo haba fanga boy angata ربما لأننا وضنا أمرنا إلى الله sabula ya ko to alama علينا بذلك o Allah ta'ala fana ni jigan kono aya ko to ala de ma angata farawo kono a otana dugula ma ko kunna ka bande ubina awire otana ay shuin ki afa هنا no kara ربما داهمنا الجنود akona shira soro subu so kana kwana yande do be ka dagoshi ترى من ni jondo ay akana joro ربما كان من للقريب iba soro nje nyodo do لما تأخر aha nje nyodo abisa ki nje nyodo akana joro akana joro أنا قادم nebi kana Antonius ما زلت نائما hal se besno wala wa ماذا هناك؟ akara tuori اسمع لقد أخرج فقط طعامهم وهم ma o yuga sa wala bokoi ubika yede ma kono koi الخروج إلى الصحراء mo ko se oto etfata ko kono biya awo meta Allah ta'ala ka jonyuma ta meta kuila إذا أسرع oto na itelia سألحق بك aha ta meta faraka ta itelia kata ta Antonius ay datu bangena Antonius ya do ka fonu ni Allah ta'ala ka jonyuma de jode kundo من أهل القرية ay dugula ma do kundo anana wa nyala sigi atara
كريسيكي بزوغ الشمس تماما يمكنكم الرحيل وإن تسمحوا لي سأرافقكم أيضا. ناك رايفا نبي فراوكا لما الإلحاح في إيه مرو جاكو فيكا فراوكا دي هل من الضروري أن تخاطر بنفسك؟ مرو كو سيبي كان ينما بلا فراتي لكا فراوكا دي لكم بتحطيم الأصنام. أو بلوك أصنام. ثانيا فلانا أنتم بحاجة إلى من أو مغوي بسكا باركا يكاو ديمي أنت صديق وأخ لنا. إكو ني يان تري يان بالماي السبب رفيقنا. nga sika shite ka fuki faraka ma ko jugu shike o ni be faraka لقيتكم حديثا ina onyo isansa ولن أترككم بهذه nga de kon tawto en no yala de ونأخذك معنا. to antu so antu ka tanire يسعدنا جدا أن تكون برفقتنا. ka faranga o ka danyere أن قبض علينا سترجم. nga ka do ka fo nu yimi ka faraka ubini ifade ko ubini iboka bakurula ki ifade o kunye muye akai ne folo yebo o to so ka tu ko ne folo yebo صنيعك أنطونيو. Antonios yin mami ka mi fo ki barka da Antonios iniche ala ki ta ala ki kana bangena Antonios kambe kambe Antonios kambe umaso Antonios ka farauka Antonios ka be farauka kuna farauka nu minana ko jugu bina kala bina fa ka sara ma fenke umaso Antonios halisa nyinni kala yo no ye sisa ko no bora du kono ko ka yoro be laje kabuldo yorala kabuldo du kono so bina yen nage na so man wudu go ya adonia anano fema una no mina yande isa ubina ya fana laje na awjo do ko ta kon na laje ka ta fi kala na so mo be do ko jiga ta kon na laje halisa obika yorobe de nyinisa obika yorobe de sobe fuka yede ko fuka yede أتريا الله أكبر سلام الله على عيسى المسيح سلام الله على عيسى المسيح وقتا كنا لا يا ناصر وبي kaburu do awa duju horoso oteya mawashiteya لا أحد هنا. mashiteya لا أحد هنا سيدي. mashiteya ko make mashiteya أنتم اذهب من هنا مع بعض الأفراد. oto endo fara kata filafe afara kata filafe ويذهب الباقون معي. do fara fara ne kaya angata وبكو تلاتلا كتايرو تلاتلا آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم اي تليا فلي اي تليا من هم أولئك الذين يتسلقون؟ نونو يجون دي سا منو بكا يلا كلوين كان دي ترى أين يذهبون؟ نونو بكا تاكو يورج مسا إنهم غرباء حتى. نونو تونغا مانغو دي يا مغوتو نونو يدا واو تي سرلا فلي انغا تا نندي يويه من ترى أنطونيوس كدا غوشي دي كا أنطونيوس كا لاولي من ترى دا غوشي وين دي علي دي يويه وبكا يلا كلو سانفه
إنهم يخشون على الحياة. ni Antonius ye لا Antonius أنا أعتقد ni madaula فقط رجال kafara Allah ta'ala ka jauka o ko nyuma ba de أفقدها أنا. إنهم يضحون بأن obika uyere kundi kunidi ala yara ka sira de fe kunidi ala yara ka sira de fe سبيلهم هو سبيل الله. o ka dina o de ala ka dina ye تشبث بهذه الآن وأمر عمري في تفاهات ne bina shi be ke ni bange na ni kunta ko nuna mbita fara nunu ka لقد تمرد هؤلاء على nunu murtira bolu de ma الآئبون نحو الله. awa ubika tama kata Allah ta'ala de ma nunu ko ni ubiku nyashi Allah ta'ala de ma أما أنا ngane بهذه الحياة في الدنيا ne bina jumare ke ni nyenema kunta rasulun min nabina ba كانوا اقتنعوا وأخذوني معهم فيديو. nu kun sona denisio benem ne ka farau ka sa أظن أنهم ينبغي أن ألحق بهم. ne kan ta farau ka de koi no mi kata Allah ta'ala de fe unya shi be ala de ma ne kan farau ka صحيح أن nyero koi مجرد حيوان خال من العقل. awa eko ne fe nyana ma ya hakili tila كل الحق في تأريخ رأسك. nga nye bela gilen bi fere hande ko kibe farau ka ولكن أنا الذي أملك لن أعرفهم. لماذا أجلس هنا؟ ne be sigi a chugori ka nunu to esa obi kata kanya shi Allah ta'ala ma Antonius abika kuma yere ma ko fa kata fara nunu ka de koi دينيسيو، Denisio عليك أن تحرق قطعان otwana eka saga nunu koloshi Denisio saga nunu koloshi aka wulu to ko Denisio ale beta kata farauka mu'minu yara kundi Allah ta'ala ma ubika nyashi Allah ta'ala ma ale kan farauka de Antonius aiwa wulu fana bika tuga ale fana ko de عد دينيسيو. Denisio هيا عد. segi Denisio segi yara de segi ta saga koloshi Denisio Allahu akbar Allahu akbar ewo ki bita fara Allah ta'ala ka jonyuma ka wulu ifana ala ala dunya ka funu ala ka jonyuma de atama chef la fola emi wulu ma so ka shula show wulu ma ka shula yudo ni Allah ta'ala ka tama Denisio wulu bi kana tugene تلحق بي. mudo ko se bitu ko Denisio يا لك من حيوان لا. fenya na ite fe famu de ite kuma famu de Denisio دينيسيو، عليك أن تقوم الآن بحراسة القضية. tiga ta saga ugene ta saga koloshi قلت لك عد فقط. higa segi sa Denisio higa segi Denisio عد دينيسيو. segi Denisio segi ارحل دينيسيو. Denisio ta ka boyere segi kata هيا. segi اقترب وحدها. wulu ma sonde ibeta Allah ta'ala ka jonyuma no fe ne rebe faraika ارحل. segi taga ibeta Allah ta'ala ka jonyuma no fe wulu fana budo Allah ta'ala ya mariya kitabu kono ba wele ko qitmir wuli qitmir ndo kama ko hamran ndo kama ko rayyan filimu ina ba wele ko Denisio ni wira to laye ugwa yele kata farawo famela fe ayaw sigi dona ka lafiya ayaw sigi balmaw falitigi ne yute matola ya ay ka fo bika yela kulu sanfe falitigi yuye كيف اعتدت على هذا المكان؟ Maximilian ni yoro ndo tugori مكان آخر للخلوة. yoro warate ibsika ta fere ala batuma yoro ma katema yankama ربما يعرف السيد ماكسيميليان. baso Maximilian abe fendo yana aunte min do ala أنا أيضا لا أعلم. ne reta don koy فقط أن ngade ko di bado في هذا الأمر. Allah ta'ala ka ya mariya do bini koyna رغم أني على ثقة تامة. ne dalin bala ka fo yoro yi آخر له. awo sira wera tala wo wera tala farawi ko na kuni إذا ما وصل إلينا الجند. suratu fana mana sama amado ka fanga ko be ba nga una tabe ne akili ko sigilendo ne akili sigilende أصعب الطرق للاختبار. awa sira la gelema yo de tam ko se kana fere Allah ta'ala batuma إلى الله ليست أبدا. aywa siram beta Allah ta'ala mawti sira no de السيد Maximilian يبدو أنك لا abe ida fo إرادة- emani yoro isuganti ni yere kan lanyini de إرادة abe ida fo lanyini wera de be
ala fe o de y'an lase yan an tigi ala masa تخاطب البشر e bɛ kuma adamadenw fɛ cogo di sa saniya masa كيف يمكن للإنسان الحقير adamaden fitini awa o bɛ se ka i ka kuma sɔrɔ cogo di k'i ka kuma faamu ala أنا أشعر بأننا ne kɔni bɛ k'a sɔmi sɔrɔ لن نمضي على هذا الدرب anw ma nin sira in ta n'an yɛrɛ ye dɛ ala ka ko de b'a kɔnɔ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye فنضطر نتحرك aw tun an ka wuli an ka taa an ka wuli an ka taa an ka wuli an ka taa tamliha yamanis dinasios martinos tamliha أنطونيو antonios سيد ماذا تفعل؟ ibina mun kɛ ibina mun kɛ antonios في الحقيقة ne tiɲɛ yɛrɛ la طلبت اصطحابي معكم ne kelen aw kelen ka bakun tɛ fara aw kan واستأذنته ne ye بالمجيء ɲɛsin ala taala ma ka jɛ ɲini ala fɛ mun kosɔn n ka se ka na wa n nana ne jɛ ɲini ala fɛ ala y'i kanda mun kosɔn i fana ka na yan wa بالضبط awɔ حتى أسلك مسلك bɛɛ fɛ ka don ala ka maaɲumanw ka sira fɛ أردت سلوك مسلكهم mun kosɔn لا يأخذونني معهم ayiwa parce que maaɲumanw ka sira n ko n bɛ se ka to fɛ o ma sɔn o de kosɔn n ye se ka taa ala taala ma ala fana ye n bila sira إلى هنا ها o tɔ o de kosɔn i y'an kɔn sa kɛ i sera yan i y'an kɔn o tɛ أنا لم أقصد ayi أن ne m'a laɲini abada k'a fɔ ko ne bɛ ala ka maaɲumanw ko n b'u kɔ كنت مجبرا ne wajibiyara de koyi ne wajibiyara de fo n ka na de فعلت ما تريد o tuma na حسنا ayiwa baasi t'a la أنك تبحث عن komi sɛgɛn ko ani problème de ka di ye n'i bɛ gɛlɛya ɲini o la i bɛ se k'a fara an kan i bɛ se k'a fara an kan أشكركم n b'aw barika da u sɔnna ayiwa wulu in nana wulu nana إنه جنيسيو ni ye denisio de ye koyi denisio اذهب جنيسيو denisio taga a tɛ taa dɛ i ɲɛ bɛ min na ale fana ɲɛ b'o de la ala ka ɲuman a bɛ fara u kan جنيسيو لماذا denisio mun de kosɔn i nana tuguni segin sisan n b'a fɔ i ka segin wa n b'a fɔ i ka taa baganw kɔlɔsi a bɛ ka na dɛ a bɛ ka na ne ɲɛna wulu in bɛna kɛ sababu ye u b'a yɔrɔ dɔn dɛ لماذا لا تعود جنيسيو denisio i y'a segin ko a tɛ segin a ma sɔn ka segin ماذا تفعل؟ ayi antoni kana bon دعه a to yen a ka to ربما يأخذ i b'a sɔrɔ bi a bɛ ka yamaruya ta mɔgɔ wɛrɛ de fɛ min tɛ e ye i b'a sɔrɔ a bɛ ka min ɲini ale fana bɛ ko ɲɔgɔnna de ɲini a ma sɔn ka taa dɛ ko a tɛ taa إخلاصه أقل بالإخلاص wala e ɲɛna ko ale ka kɔnɔnajɛya ka dɔgɔ ni e ta ye wa نعم a to yen sa a to yen i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ a ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la denisio oh na o diyara ye na kana fara an kan denisio na allahu akbar ni y'o selen fara wo yɔrɔ la maximilian kun bɛna yan de kana ala bato ka fɛrɛ tɔw si ma se yan ni y'a kɔnɔna ye allahu akbar allahu taala ka yamaruya de kɛmɛ k'o sama ka na yan bagangɛnna faralaw kan wulu fana ko k'a tɛ to kɔ abada wulu faralaw kan جيد. مكان اختباء السيد ماكسيميليان لا بأس به. maximilian ka dogo yɔrɔ in baasi t'a la koyi إنه مكان رحب nin ye yɔrɔ fɛrɛlen ye dɛ يوجد مخرج آخر هناك o tuma na bɔda wɛrɛ bɛ yen fɛ yan إن هذه حفرة ayi o wo yan o gɛrɛlen don dɛ bɔda tɛ yen أليس لهذا الكهف طريق آخر؟ o tuma nin fara wo sira wɛrɛ t'a la wa لا ayi سبق وذكرت لكم n delila k'a fɔ aw ɲɛna إنه مكان كانوا يجتمعون فيه u ويحققون kun bɛ to ka المؤامرات ɲɔgɔn ye kɛ yan de ka taa وينطلقون bɛnbɛn in لتنفيذ u kun bɛ bɛn a kan yan أعمالهم. de ka sɔrɔ ka bɔ ka t'u ka baaraw kɛ u kun bɛna ko labɛn yan de ja kalakisɛw o bɛɛ kun bɛ
هل كانوا يصطادون بهذا القوس؟ أوتمان أوكم أيوة فلالك إنني يا أو فلالك درا خطتهم كانت عندي الرومي وليست الحيوانات. أنا أوكم بك عدم أدوني في لابورت فين ما وتدا نيوكا فانوي مارتينوس كاكالاكيسي كانوا يتسترون بهذه. أوكم بكو يرى دوغوني ندي كو يرى ستراني لننطلق. أنغتغا الله أكبر.